An ka kabakoda dɔ bɛ da min ni Ala y'a kɛ an yɛrɛ y'a sɔrɔ. Ɔ, n'a mɛnna, o ye n'a mɛnna kojugu, a tɛ tɛmɛ kalo 3 kan, mɛ an y'a sɔrɔ tiɲɛ b'a la. An y'a kɛ siɲɛ kelen ka nafa ye, k'a kɛ siɲɛ fila ka nafa ye, k'a kɛ siɲɛ saba ka nafa ye. Ɔ, an b'a siɲɛ naaninan de la, tellement an ye diya min ye a la sɔrɔ bolo ma. O tuma an bɛ fɛ k'a dan yɛrɛ ma, an bɛ fɛ k'a yɛrɛ kɛ bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. Ɔ, an bɛna da in fana prix fɔ antenne kan. Ni maa maa mago b'a la, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔ kan, i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, da in bɛ se k'i sɔrɔ yen. Parce que n'a fɔra da, dɔw b'a miiri fo fura yɛrɛ ka kɛ bɔgɔda de kɔnɔ ka ci ma. Non, ni da in kɔni labɛnna k'a ban pewu, k'a kɛ fɛn k'a la, o kɔrɔ ye fɛn minnu kan ka sɛbɛn ka k'a la, n'o kɛra a la, a bɛ tobi. O tuma n'a mɔnna, a ji bɛ kɛ bidɔn kɔnɔ, i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ se ka daga in sɔrɔ. O tuma an bɛna daga in di mɔgɔw ma 38,000. O kɔrɔ ye bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. Mɛ daga in, hali n'a sɔrɔ i ye san 50 de kɛ siri la, n'i y'a da i farikolo kan, da in bɛɛ bɛ ko su saba, a bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ, a bɛ ko ni saba, a bɛ ko diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ de ye nin ko ka siri o siri to la, siri in bɛɛ b'i bila. Daw tugulen don, daw bɛɛ b'i yɛlɛ, relation bɛ sɔrɔ. Adamaden yɛrɛ mɔgɔ bɛ wari yɛrɛ yɛrɛ minɛ, i b'o de sɔrɔ da in kolen kɔfɛ. Mɛ a bɛ ko tile 3 pewu. O tuma an bɛ fɛ ka maa 20 ta ka da in labɛn ka d'u ma, minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ kan, bɛɛ ka se ka daga in sɔrɔ. Daga in tiɲɛ don, hakika don, mɛ ne y'a kɛ o tɛ. Minnu bɛ n'a ye, u bɛ a kɛ, u bɛna min ye a la, ɔ, o de ye nafa ye. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.